nous ka wele bla anga nyogolombola doma anya wele bla anga nyogolombola doma Aha. no e Wassolo kanu ye Wassulu kanu. ame kene duma olu ka bara datige OK. n'ala sɔnna ame sɔrɔ ka tɛmɛ ni ko tɔw ye O tɛ baasi ye. les Wassulu comédiens kanu. Wassolo kanu Nga MC Mogoba k'a ka gɛrɛ podium na yan. oui Merci. Wassolo kanu Barlu gene mala nyaga sale ya fla ko mogo te so ngone Fati ilo ne fla tan no yan buana tela sigi jorobe na jama ne beni kedi de ala ne bamande ge finingola ne bamande ge jitala he wallahi e kan la nyamma wallahi umu Sangaré tere mana lata wallahi Wassulu ngo tere te bolako e ka te abua ne kan tege papu yara no so o te basiri sa an yɛrɛ tun tɛ sila so an ka denmisɛnniya an tun sila kare kɔnɔ o tɛ kojugu bua papu sɔn fɔko tan e bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ papu sɔn fɔko tan e bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ bua i tɛ fara ne kan ba n'an bolodigi papu rɔ ne mago ko e la an n'an sigi ka fɔ kɛ ka walasa ka se ka papu dilan bua n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ o ye mun mɔgɔ ye ba mun fɔ n tɛ papu la foyi tɛ papu la walayi mɔgɔ ye kuma dɔ fɔla tiɲɛ hari walayi den mana kɛ ka kanbɛrɛ ala walayi a ko man d'a ba ye papu nin ye ko ma ne ja dɛ su papu ɲa tɛ dayɛlɛ tele papu ɲa tɛ dayɛlɛ o tɛ baasi an yɛrɛ ɲɛ tun tɛ dayɛlɛ la n filɛ ka taa jara bara n ka tɔn wari sarali la n k'a sɔrɔ i ka dumuni labɛn k'a bila papu ɲɛ nin y'a tile 35 ye papu tɛ dumuni kɛ dumuni ka bila ɲɛ dɛ ni min ɲɛ tɛmɛ papu la i la furu b'a da fɛ a bɛɛ fɔlen de filɛ i ye o de papu i mana mɛn ko den dɛ dɔ le feere la ni dɔ ma feere a tɛ fɔ ko den e wuli ko ta ko papu e wuli ko ta ko papu a mana tiɲɛ dɔ gɛrɛ bɛ fɔ ne wa dɔ bɔ n ci la de Ansu nsa Ansu nota i sen tɛ jala i don ko tan i bɛ na fɔ i kɔ ne yɛrɛ ma se ka fɔ i faamuya mlarɔ a bɛ kɛ cogo di sigi tɛ mɔgɔ sɔn fɔ ni min mana kɛ moriri hali mori yɛrɛ ka dɔ ɲaɲini korotumu walayi n bɛ min f'i ye ni m'i jogo don papu rɔ hali olu na papu tagalen dɔ la da kɛrila na da la yen Ballo i bolo bɔ n kɔnɔ kan ne n'a fɔ buwa ma bi sɔgɔmada in n'an kɔrɔ nin n ko buwa n ko ne sigalen papu ma papu ɲa tɛ dayɛlɛ na fiyewu mlarɔ korotumu papu fidakɛsɛ le kan fidakɛsɛ fidakɛsɛ korotumu fɔdɔ kunnɔ walayi ni kɔni y'i la den to Sidibé bolo n bɛ min f'i ɲɛna cɛden ka ca musoden dɛ siga t'o la baasi tɛ o gɛlɛn buwa buwa na k'i ɲina kɛ ɲina ka fisa fɔ ɲina milaro mun ɲinina ne na min f'i ye sɔgɔmada in na dɛ ala ka teli n'a ka ci de ye ne ta ko papu ɲa tɛ ja papu wale mɔgɔ la da kɛri la sabari a ye kana jogo kɛmɛ ne mɔgɔ la n den na mɔgɔ den yɛrɛ mana ɲɛna milaro papu donnɛ soɲali lɔ papu fidakɛsɛ ta la a fɔlɔ man t'a mini hali olu na papu lalen ta la na fɛn n bɛ min f'i ye i jogo don i den nɔ an k'e fara ɲɔgɔn kan ka den nɔbɛn k'a lalen ba cɛn foyi tɛ kuma in nɔ cɛn foyi tɛ mɔgɔ yɛrɛ den mana ɲa milaro yɛrɛ de y'a sen ka ten cu mɔgɔ bara i t'i den dilan i ye den to yen sa ne den ye papu a ka ja i ye papu bɛ dilan a ma ja i ye papu bɛ dilan buwa ne bɛli ma se papu la n bɛ n balima yi wele ka na a ye bɛ papu ci k'a la su bolo ma ne kan ten o to yen walahi mɔgɔ mana bolo da papu kan an b'an si b'a o kɛlɛ la a yɛrɛ ka n'a figa ten wala fo seli waati selen mɔgɔ la seli waati selen fɛrɛ kɛ i bɔ n bara seli waati selen i kan tɛ ne bɛ taga sinɔ i janto a rɔ kɔrɔ milaro wale milaro ma
papu bɛ dilan wa milayɔrɔ bɛ fara ne kan fɛnɛ an ni papu dilan mɔgɔ kelen den wolola kɛ buwa mɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka den dilan diɲɛ kuma caman dabila n ka seli tɛ ka jan seli papu a yɛrɛ jogo ka ɲi wa a ye de y'a sen ka tɛ cu mɔgɔ ye baara ɲagamin na foyi tɛ papu la i fana n den n'a kini la kelen a se capitaine ni Astaghfirullah. Allahu. Ba ni san pɛrɛncɛ n'i ye kibaro fili suti kɔngɔ lara ala k'i ci cɛ bi sɔgɔma n ko n ye muru turu muso kɔnɔma kɔnɔ non cɛ panoni y'a duman ye ba ba kana oser bilayi kana oser cɛ i b'a dɔn su negi yɛrɛ de bɛ ne la walayi su kasaba de bɛ ne nun na depuis ne taara yɛrɛ ta walayi n yɛrɛ t'a la ka kɔrɔ de bi bɔrɔ ɲɔgɔn na bilen quoi tu sais n'i ye miiri i jɔ tan gordon cɛ n tɛ bɔ a la sa papu ouais o tɛ bɔ a la sa wallahi den mansayi n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma wallahi den so kɔnɔ jogo a n'a kɛnɛma jogo tɛ kelen ye fiyewu e ka lajɛ papu kɛlɛ a fa kalari a y'a fa faga cɛ ka fa yɛrɛ kɛ k'an ni den tɛ tulonkɛ ɲɔgɔn fɛ aw dabila sa ma kana jɔrɔ ni sa ne b'i furu siri dangaden Et voilà. Donc, ni tunye Wassolo Kanu, comédien, on a folie pour belle gueule dans des folies là. Oui. On va continuer. Sigata la amène côté là. Tout de suite. On met où le plat MC Mogoba. MC Mogoba. C'est ça. On met où le plat. Hein? Oui. Oui. NG. NG Wassulu. Voilà, on m'a mis une artiste ou fait. Beka na podium yoro la ya. Beka na podium yoro la. Je crois que Obeko Intelia. Il est là. Voilà, on met Keneto NG Wassulu. Il y a longtemps, il chantait. Ce qu'on va faire, je crois que ni Djagardia. oui. Hein?
Je crois que c'est la formule. Hein? Ni mununte podium koro. Alamambe ako, hein? Ansu Festival Jama DJ